tɔgɔ ye Saka Danbele ne ye Segu région Yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔ ye. Ayiwa jateminɛ y'a yira k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka taa ɲɛ tɛ se ka taa i bɛ mɔgɔ minnu ka baara la f'u hakilila ka ye taabolo la u ka laɲini ka ye taabolo la aw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ fɔ fɛn min ma ko décentralisation tubabukan na ni bamanankan na n'an t'a dɔn ni a fɔcogo ka ɲi o ye yɛrɛmarakafo ye. A daminɛna anw fɛ Mali la yan nɔ a mɛnna dɔɔnin sabu n'i ye jateminɛ kɛ Afiriki yɛrɛ la an bɛ mɔgɔ caman ɲɛ. Ayiwa taabolo ɲɛli kosɔn farafinna masakɛw 2014 san 2014 Malabo u ye hakilila ta k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko taabolo ɲɛ kosɔn tile kelen ka jateminɛ san kɔnɔna na tile kelen min bɛ se ka kɛ yɛrɛmarakafo tɔgɔladon ye jamana bɛɛ ka a don waleya ka sigi ka miiri kɛ a don ka tasibila kɛ k'a lajɛ a daminɛ ni sisan cɛ fɛn minnu ɲɛna u k'o fɔ fɛn minnu ma ɲɛ u k'o fɔ mun b'a jɛ a n'u bɛ se ka fɛn minnu boloda pour que a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Ayiwa fɛnba don parce que yɛrɛmarakafo n'i y'a jateminɛ anw yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔna yan nɔ a donnen ye an ka ɲɛtaa taabolo la ka na se sisan ma an hakili la fɛn min ye n'a bɛ fɔ ko services sociaux de base n'o ye dɔgɔtɔrɔso kɛnɛyako ani lakɔliko ani adamadenya tɛ taa fɛn minnu kɔ baarada minnu taara ka créer ka segin yɛrɛmarakafo baara la u y'o baara kɛ ka a gɛrɛ an balimaw la k'u sago d'u ma. Ayiwa o tɛmɛlen kɔfɛ a nana ye k'a fɔ o tɛmɛlen kɔ an kan ka ɲɛtaa fana boloda n'a bɛ fɔ o ma ko développement. Baara yɔrɔ wɛrɛ créer la ka ɲɛtaa di olu ma olu fana bi na u b'u seko la depuis u créer la ka n'a bila bi la u ye fɛn caman kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko région ne yɛrɛ ye o dɔ ye Segu ta sira la. Ɲɛtaa baara caman boloda la caman kɛra taabolo yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi ayiwa wasa o ye Ala ta ye mais an bɛ se k'a fɔ taaɲɛ bɛ a ko la. Ayiwa taaɲɛ b'a la kɔlɔlɔ fana b'a la sabu a ko bɛɛ ma tilen kosɛbɛ. An bɛna sigi ka baro min kɛ bi o ye ka jateminɛ ɲɛtaa minnu yera a ko la minnu kɛra n'o ɲɛna minnu kɛra n'o ma ɲɛ fɛn minnu y'a jɛ. Ayiwa an bɛ se ka bolodali kɛ pour que a ko bɛ se ka sabati cogo min na jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na. Mali yɛrɛ bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔna bi n'o ye a bɛ fɔ o ma ko insécurité. Insécurité n'i y'a fanba lajɛ bamananjɛ walew bɛ dɔn a senkɔrɔ mais a daminɛ bɛ taa ni fɛn min ye o ye k'a fɔ dɔw bɛ yen sɛgɛn ni fɛnkɛ kosɔn u tɛ taabolo dɔw yɛrɛ la u bɛ don manamanakow la. Ayiwa ni taaɲɛ sera ka kɛ sababu ye ka caman bɔ o ko la ka baara di denmisɛnninw ma ka yiriwa di an ka musow ma ani an ka togodaw hakili la kɔni a bɛ kɛ sababu ye a bɛ koba se lakana yɛrɛ fana sababu kɔnɔna na. Tɔgɔ ye Umaru Togo ye ne ye commune maire de an bɛ Ala fo k'Ala barikada. Ala foli kɔfɛ an ka foli bi an ka ministère de l'administration territoriale ye foli caman n'o bɔra la an ka foli bi an ka collectivités bɛɛ ye ka daminɛ le directeur national des collectivités maa o maa min ye an dɛmɛbagaw ye maa o maa min ye an jɔnkɔrɔ donbagaw ye an b'u fo ka waleɲumandɔn. Bi don an b'a fɔ ko Ala barikadali kɔfɛ an b'a fɔ ko tare bi anw ka don ye fɛn min ye décentralisation ye. O fana ye yɛrɛma hɔrɔn ta don de n'i ka fanga dir'i ma n'i ka fanga seginna so o fana ye yɛrɛma hɔrɔn de an b'o kɔnɔna na a bɛ san yirika bɔ farafinna jamanaw y'a kɛrɛnkɛrɛn bi don ka kɛ o ɲɛnamali ye o de kama an bɛ kɛnɛ kan yan
min ɲɛna o ka fɔ fɛn bɛ min na o ka fɔ parce que mara sigira so fɛn caman kɛra a kɔnɔ mais fɛn caman fana kan ka kɛ a kɔnɔna na an welela o de la an nana o de wele jaabi pour que yɔrɔ minnu ɲɛna an ka dɔ fara a kan yɔrɔ minnu ma ɲɛ fana an k'a corriger hakilina falifan de don an welela o la ministère tɔgɔ la an welela o la dɛmɛbagaw tɔgɔ la o de y'an se yan bi sɔgɔmada in na. thème ka ca an ka yiriwali thème b'a la min ye décentralisation ye min ɲɛna min ma ɲɛ o bɛ fɔ o kuma kɔnɔna na o tɛ taa maaya fana kɔ maaya kuma bɛ fɔ n'u bɔra la an ka yɛlɛmali kura bolo yɛlɛmali kura minnu donna la a bɛ fɔ min ma ko digitalisation ka paiement kɛ ni subahana machine ye a bɛ fɔ min ma min ye paiement par digitalisation an b'o fana kuma fɔ a n'a ɲɔgɔnna caman n'an donna salle kɔnɔ an da sera min ma an da ma se min ma an bɛ ɲɔgɔn bilasira o kɛnɛ kan. Ne tɔgɔ Zanga Daou, ne ye Kati mairie secrétaire général ye pour le moment désigné pour expédier les affaires courantes à la mairie de Kati. Il y a journée ba de an bolo ka da kan a bɛ nisɔndiya yira an bɛɛ lajɛlen bolo sɔgɔmada in na. N'i ye jateminɛ kɛ Mali décentralisation na a bɛ ka avancer kojugu ni san laban ninnu kɔnɔna na. Ka da kan Mali bɛ jɛkulu dɔ de la an b'a fɔ min ma ko Union africaine. Donc olu ka charte de kumara bi journée célébration kan décentralisation kan Afrique fan bɛɛ lajɛlen na jamana fɛn fɛn bɛ Union africaine kɔnɔna na. Donc Mali adhéré don a charte la. Donc a wajibalen don an kan bi an ka a journée fɛnɛ fêter farafinna jamana tɔw fɛ. Donc ni journée fila fɛnɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na an b'a fɔ min ma ko journée africaine de l'état civil. Donc o fɛnɛ ye bi ye. Donc a journée fila bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi la. Donc an bɛ se ka fɔ bi ye donba de an bolo Mali kɔnɔna na surtout les acteurs de la décentralisation au Mali. Bon panelu de bolodalen don conférence débat b'a la an bɛna panel 4 de kɛ sisan thème 4 kan. Donc a panelu bɛɛ lajɛlen bɛna diriger ni ministère de l'administration territoriale mɔgɔw de ani ANICT ani DGCT directeur. Donc olu de bɛna panel ninnu animer. Donc panel ninnu tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ kan décentralisation avancée au Mali kɔnɔ ani fɛn minnu kan ka kɛ ani minnu tora minnu ma kɛ fɔlɔ an bɛ niveau mun na décentralisation yɛrɛ kɔnɔ Mali la. Donc panel ninnu fanba bɛna tali kɛ olu de kan pour que ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw ka se ka processus in faamuya kosɛbɛ. Welewelekan min bɛ n bolo o ye de ka foli lase autorités bɛɛ lajɛlen ma ni journée in labɛnni na. Donc ka foli di an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. Donc ka laɲini kɛ u fɛ hali bi décentralisation ye baara min ye a tɛ ban. Jamana tɛ se ka développer cogo si la k'a sɔrɔ décentralisation ɲɛnama tɛ aw ka jamana kɔnɔ o de ye ka fanga lasegin so ka mara gɛrɛ maradenw na décentralisation fanba yɛrɛ o de. Donc an b'a ɲini u fɛ u ka dɛmɛ kɛ hali bi yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu ma se ka lakile hali bi o yɔrɔw ka se ka lakile an ka jamana ka kɛ i b'a fɔ jamana ba tɔw bɛ cogo min na don n'a nataw la. Tɔgɔ Laji Danbele ne bɛ CNT membre ye mara kɛcogo ɲuman commission min bɛ yen ne y'o ɲɛmaa danga ye CNT la. Bon bi tile kɛrɛnkɛrɛnlen don farafinna tɔgɔ la ka kɛ mara cɛma bɔli o tile ye ni min an bɛ fɛti k'a kan n'a bɛ fɔ a ma journée panafricaine de la décentralisation et du développement local. Donc o de sababu la anw na mɛn bi centre de formation des collectivités territoriales la walasa ka na o fɛtiw kɛ. Bakuruba la baro yɛrɛ belebeleba taara min kan o ye mara cɛma bɔli yɛrɛmarakafo ninnu minnu bɛ yen n'o ye conseils régionaux ani conseils communaux ninnu olu jɔyɔrɔ ye min ye digitalisation na. Digitalisation kɔrɔ ye min ye taabolo kura de don min don papier ko ka nɔgɔya ka bɔ an ka administration kɔnɔna na papier ko ka nɔgɔya ka bɔ an ka yɛrɛmarakafo ninnu kɔnɔna na walasa baara ka se ka teliya baara ka ɲa a nafolo tiɲɛ kana caya. Donc an ka bi baro belebeleba bɛɛ bolila o de kan min collectivité territoriale n'o ye yɛrɛmarakafo ye u ye mun ni mun kɛ fo kana se bi ma décentralisation ye mun ɲɛ Mali ye fo kana se bi ma. Sini ni sinikɛnɛ ma an kan ka mun de kɛ n'o ye digitalisation ye an jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye collectivité kunda walasa digitalisation ka se ka ɲɛ an bolo sabula président de la transition n'o ye Assimi Goïta ye a y'a fɔ a ka kumaw na k'a fɔ ale yɛrɛ b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na
i n'a fɔ a tun ye misaliya ta cogo min na i n'a fɔ ni polisi ye mɔgɔ minɛ i kan ka wari sara a kana kɛ papier bilen a kana kɛ foyi ye bilen a ka kɛ Orange Money fɛ donc o ye yɛrɛmarakafo jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye o la o yɛrɛ fana ka wari musakaw bɔcogo ni fɛnw kɛcogo la donc an ka kumana o kan Asimi ka taabolo an b'a fɛ k'o de waleya yɛrɛmarakafo kɔnɔna na an bɛ sigi n'a ye k'a fɔ ko san nataw la collectivités yɛrɛ olu tun bɛ digitalisation kɔnɔna na mais texte de tun tɛ yen fɔlɔ mais texte sɔrɔla sisan donc maintenant parce que texte de tun t'u ka digitalisation encadré o kɛra sababu ye u ka baaraw caman jɔra ka sababuya kɛ o ye mais bi bi in na ni digitalisation ni texte taara donc a b'u bolola bila walasa u ka se ka baaraw kɛ o sira fɛ walasa wari kana tiɲɛ ka taa sira wɛrɛw fɛ min tɛ a sira ɲuman ye voilà merci beaucoup.